i ka nin bɛɛ ɲini ka dɔ woni wajibiyalen don silamɛ kelen kelen kan maa dama ye balikuyara nka bi bi in na i b'an ka silamɛw de jɔ a dɔw bɛ seli la misiri kɔnɔ san 10 san 20 n'i ko a ma ko silamɛya jɔsen ye joli ye a bɛ taa kuma dɔ fɔ e yɛrɛ jɔlen bɛ sin ka tunu ten e bɛ baara min na san 10 san 20 ala de bɛna t'i sara ala ye layidu t'an ye mun b'i bali k'o ɲɛɲini mais bi bi in na an ye fɛn jumɛn fisaya ni fɛn bɛɛ ye o de ye wari ye ala ko ahalallahu al-bay'a wa harama riba ala ko ne de ye feere daga a ye feere kɛ a ye sanni feere k'an ni ɲɔgɔn cɛ wa harama riba a ko n ye riba haram o dɔw ko ko haramu in dɛ k'o ti k'olu bɔ ko kuma ti halala ma badenw an ka siran kuma ninnu bɛɛ fɔ kun ye jumɛn ye an ka se k'an hakili jigin ala la an ka se k'an hakili jigin don dɔ la don min ni jɔnw bɛna t'i da k'u kɔ don i la don min ni karisa tun b'i kɔ n'a ma da e ti da u bɛna taa i da k'a kɔ don i la don min don min na ni denkɛninw bɛ n'u wele k'u jɔ ka denmuso wele ka n'u jɔ k'a fɔ a ye yafa baba ma a tatɔ don a fɔra a ka sira o don in de ɲɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko te Qur'ana kɔnɔ a ko ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum a ko hadamadenw a ye sira dabama ɲɛ a ye sira ala ɲɛ ala min y'aw da waghshaw al-yawma a tilala k'a fɔ a ye sira don ɲɛ a ko a ye sira don ɲɛ dɛrɛ ɔ don min fɔra yala i ka kɔɲɔ don don wa joli ka kɔɲɔ don don wa wali batoma ka anniversaire don don wa la ala ko a ye sira don ɲɛ a ko waghshaw al-yawma la yajzi waladin an walidihi wala mawludun huwa jazun an walidihi shay'a a ko a ye sira don ɲɛ don min ne ala subhanahu wa ta'ala ɲɛkɔrɔ ni den bɛ boli ka taa k'a fa n'a ba to yen ni fa ni ba bɛ boli k'u dogo ɲɔgɔn na ni fa bɛ boli ka den to ni den bɛ boli ka fa to a ko a ye sira o don ɲɛ dɛ o de ye alikiyama jɔn don ye o de ye malo don ye haya kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i hakili jigin aya in na a bɛ jɔn siran kosɛbɛ ala ko suratu tɔrike kɔnɔ a ko yawma tubla sarairu fama lahu min quwwati wala nasir ala ko a ye sira don ɲɛ don min n'an ka gidobaw bɛna taa da kɛnɛ kan k'a bɔrɔtɔ a ko don i ti surunali donbaga sɔrɔ i la dɛ bari bɛɛ kungo y'i bɔ a dun maa bɛɛ kelen kelen n'a ka kuma bɛ kɛ fɛn jumɛn ye ya nafsi bɛɛ b'i yɛrɛ kun de ɲini alikiyama jɔn don n'i taara fa ni den jɔlen sɔrɔ u bɛ ka bari ta baraji dɔrɔmɛ 1 nɔfɛ o waati de bɛ da ala ko la mɔgɔ caman bɛ yen bi ni ko bɛ den sɔrɔ i b'a sɔrɔ ale de bɛ n'i jɔ ko k'ale sɔrɔ a kana den sɔrɔ mais alikiyama jɔn don olu bɛ taa bari ta yɔrɔ min badenw tɛ ko nɔgɔ ye dɛ a ye siran a ye to an ka siran ala ɲɛ bari ala ye layidu minnu t'an ɲɛ a kana sigi a ka fiyewu ni layidu bɛɛ bɛ dafa i bɛ k'i dogo ka gidoba minnu kɛ walahi a bɛna taa da kɛnɛ kan i y'i dogo maa minnu na dɛ waatinin ko de don alikiyama jɔn don olu bɛna wele k'u jɔ ka e yɛrɛ wele k'i jɔ k'i fa wele k'u jɔ k'i ba wele k'u jɔ k'i balimaw jɔ k'i furuɲɔgɔnw jɔ k'i buranw jɔ ka gindo bɛɛ da kɛnɛ kan wa bɛɛ lajɛlen na k'a ma seere ye o don bɛɛ lajɛlen bɛ kaba i la o don an ka karisa de ye nin ye Allahu akbar karisa de tun bɛ ala ko la tan mais ale de bɛ tan maaw de bɛna taa tɛgɛ jɔ i la n'o ye alikiyama jɔn don a ko n badenw a ye sira o don ɲɛ bari fɛn bɛɛ dugujɛba ye ala de ye an bɛɛ b'an ta la yan ala muɲunen don mais a ɲɛ bɛ bɛɛ la dɛ o kama ala y'o dalen gosi kuranɛ kɔnɔ a ko muhamadu a ko n ka jɔnw ye inna batsha rabbika lashadid a ko n b'a ka minɛli ka gɛlɛ dɛ o b'a yira ala muɲunen don mais i kan ka sara min na ala b'i sara o la dɛ donc an b'a deli ala fɛ sarako ɲuman ala k'o d'an ma badenw an k'an cɛsiri silamɛya in fɛ foyi t'a bɔ maa o maa ye fɛn wɛrɛ minɛ بغير الإسلام إفليلا bari fɛn wɛrɛw bɛ yen diinɛ wɛrɛw bɛ yen taabolo wɛrɛw bɛ yen gindo bɛ minnu na mais gindo tɛ silamɛya la a fɛn bɛɛ de bɛ kɛnɛ kan silamɛya fɛn bɛɛ dalen de don kɛnɛ kan ni gindo b'a la a y'a fɔ
o b'a yira ni maa ye min kɛ i b'o de sɔrɔ kana fɔ n ka taa kɛ karisa ninnu ye quoi mɔgɔ tɛ ala ko kɛ maa wɛrɛ bɛɛ bɛ ala ko kɛ bi nafsi kan bari i b'a tɔnɔ don dɔ daminɛ don min n'i da sigara la don k'i ni bɔr'i la o don de i bɛna ala ko nafa dɔn bari wajulukɛla bɔra k'a taamasiyɛn fɔ sisan inna dunya sijnu mu'min diɲɛ tɛ foyi ye fo n'a kɛra mumini ka kaso an bɛɛ bɛ yan kaso de la garisɛgɛ min filɛ n'a bɛ sɔrɔ ala y'o garisɛgɛ ka kan bɛɛ la o ye ala subhanahu wa ta'ala ka ninnu cɛ degere i ka maaw la sabalili degere i ka maaw bilasirali degere o de b'a to i bɛ alikiyama jɔn dɔ hinɛ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen sara alikiyama jɔn dɔ hinɛ la an ka taabaw ala ka hinɛw la ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ ciba kɔnɔ kama sɔli ala nabi ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة